an bena sangafo kɛ an balimakɛ wasirnasir an be sangafo ka wasirnasir an b'a fɔ km bi mali arme k kaka knnfodɛ'ye wasirnasir kun ye kunnafoli dilabaye teroris <laughs> be kunnafol dama fransi yɛrɛ kun km ka nafolo b lblaye kaloklo min bɛ di a n'a kunnafonidiso tɔw ale ni a bɛ min di maaw ma seereyaw ni fɛnw na a tun tɛ jɔ fo sefa wari miliyɔn kɛmɛ saba a n'a kun kan yan fɛn na nka nin kalo fila laban in na wasil nasir wari min bɛ verse yi a dɔgɔyara barisabula wari bɛ di minnu ma grupu caman sara o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n balimaw n'a ye jateminɛ kɛ bɛri ataki la aw bɛna min yɛrɛ jaa n ye kosɛbɛ. ber ataki jomfe, Aliza oldo yaya fɛ aliza oldo yaya o ye yad, ag yad agali o ye ale yɛrɛ ka yad agali yɛrɛ kunbɛ ɲɛma alzeri kelen k'a la bila ka bɔ tɛza watɛn ma be se k'a fɔ ala barika la sɔni bolo bɛ da kan baisabula a ka murikɛ ale ni ma wɛrɛ k'o tugu a la kunɔfoli jɔnjɔnw sɔrɔla ka fɔ ko olu buntrayd krɛfɛɔ camnk smukyd Yad ni atakite 2012, akade se mali kana, niya asan foloy. Nou kera 2024 ka foko, yadi tarakay esheke kaboulika jingata, yo san foloy. Yad nakay resursu bedi bora, moto kemen nani anan konga yon fin. Mabisi ka foko, bi mobili kachanin kemen sabay. Mwen fin fin baye aya belabo. O, jonk me akkelke akkelke, bolokan kata. o de tun ye aliza oldo yaaya dɔnke ni mɔgɔ min ye jateminɛ kɛ o la i bɛn'a ye ka fɔ yali i ka kɛlɛkɛtɛw u ni jamakulu min kunda teza waati kan n'i ye mali kominikɛ yɛrɛ ka ɛ mali arimɛ ka kominikɛw lajɛ kalo tɛmɛnenw na ɛ waati tɛmɛnenw na ala ma mɛn i bɛn ka fɔ a b'a fɔ i ko terusi min bɛ yen ni o bonnɛ la a ni na kɔsani na a bɛ t'i jɔ fɔ biwɔɔrɔ ani kɔ la nin jamakulu maa fɛn o fɛn bɛ ye caman de sara k'a daminɛ u ka sɛfu fɔlɔ yɛrɛ la n'o ye aliza odu yaaya ye o tun ye wasirina seli ka kunnafonidilaba ye min n'a y'a kanu funankɛ ni kɛnɛman tun don a ye ataki caman kɛ. a ye gɛlɛya caman ta k'an sɛgɛrɛ nin cɛba yin ale bon na o nin na. ɔ an b'a fɔ a ye mɛnɛkankunu o fana bidɔn o b'an bolo aw bɛ n'o farafin fuuna lajɛ mais a' ye to nin kan fɔlɔ nin y'u jamakulu datɔ ye bɛɛri kan min ni arime y'o faga o la nin kɛra yari ka pérémère défait ye san tan ni kelen kɔfɛ yari san tan ni fila kɔfɛ yari ka défait sɔrɔ fɔ ka kɛ kuma sulen y'a ma nin y'o fɔlɔ ye k'a ka baara dɔrɔnw faga minnu tun bɛ kunnafoni de wassirina siri ma wa kabini u bɛ taalen ta u ye imagi nin y'u yɛrɛ ka imagi de ye u ye min ta k'a ci wasiri ma an tɛ ne ni jamakulu ye barisabula maa minnu bɛ bɛ bɛɛri kan kɔnɔ an ka ca n'u ye a mana kɛ tɔgɔ o tɔgɔ an bɛ kan ta wa sin na siri yɛrɛ b'a fɔ ko aa k'a tɛ sanganin bɔ tugu ko mɔgɔw bɛ na image sɔrɔ n'u natɔ ye sira bɛɛ fɛ ɔ nin maa caman taara lahara nafolo tiɲɛna mɔbiliw tiɲɛna terusi ni jamana ti se ka kɛ kelen ye ni terusi bolo banna a bɛ financement wɛrɛ de ɲini ni jamana bolo banna jamanadenw bɛ impa ni takisi de mɛnɛ ak, oh, ka mara kɔnɔ i bɛ ka fɔ yari yɛrɛ ni min tun tora n'u bɔla ka jigin ɲɔgɔn fɛ bɛrɛ ale yɛrɛ fɛnɛ farafin kɔnɔna la dadigi kɛra ale yɛrɛ fɛnɛ la n'o ye ina hɔɔdɔ akasa ɔ n'a y'ale fɛnɛ ka ja lajɛ farafin fɛnɛ la armemali ye ale yɛrɛ fɛnɛ bɔnɛ a ni na ale yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ mɔbili min kɔnɔ a n'a ka cɛdenw donke a b tɛgɛ bɛ da yaadu agali kan nin ye o cɛ in fana ka farafin ye ale fana tun dogolen don kunun o kuma na ale yɛrɛ fana ka mɔbili fana cira nin bɛɛ kɛra gɛlɛyaw ye wasiri nasiri ma min n'a y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ fo ka na bila bi. bilan alhamdulayi ni ye nin waati laban lajɛ maa min bɛ yen min sara hali bamakɔ yɛrɛ ekɔli yɛrɛ dɔrɔn ataki la. ma bi wɔrɔ o kun ye maw ye mu yɛrɛklen oboln'u kunese ka an ka kɛlɛkun abɔ tɛzawan kan b an be se k'a fɔ alhamduia abi alamina dadigikɛriw la sebaya bala ka sɔrɔ u kan ma u ka laɲini maw ka u yɛrɛ ɲininga munna sisan atk bɛ be caya munna kuns iri turu kɛ badenw maa caman bɛna question posa a yɛrɛ kun munna alizeri ni terisiw kɔdon do ɲɔgɔn ma nin wagati in na ani seman cɛdenw nafa de ti ka sɔrɔ wa a b'u la donna mun na mɔgɔ bɛ mɔgɔ la don nafa de kama ɲinini kɔnɔna la an bɛna sɔn k'a la a k'a lamɛn ɲinini kɔnɔna la alizeri yɛrɛ kunnafonidisow bɔra ni min ye k'a fɔ ko alizeri ka sɔrɔ dɔgɔyara pɛtɔlibɔ senfɛ depuis que kildali minɛla alizeri ka sɔrɔ ta a tɔgɔyara nafolo te sɔrɔ. ɔ ale dun b'a dɔn kɛlɛ in bɛ taa k'ale ka teritoɔ dagolo de la wa a kɔlɔlɔ bɛ sa a ma barisabula mali ni maamu bɛ yen bi mali ka alliance as yɛrɛ gansan a tɛ dɛsɛ. n balimawo o kunnafonidiso an k'a jɛ olu ye doni min di an k'a jɛ k'o lamɛn. les plus importantes d'Afrique et ses ressources pétrolières les troisièmes du continent. Pourtant, d'après ce tweet, vu plus de 230 000 fois sur X, l'Algérie extrairait aussi ses hydrocarbures au nord du Mali, dans la région de Kidal. Depuis la reprise de la ville par les forces maliennes le 22 novembre 2023, la production de pétrole et de gaz de l'Algérie aurait alors chuté de 76 Mais à vrai dire, l'Algérie exploite-t-elle du pétrole et du gaz au-delà de ses frontières et sa production aurait-elle chuté de la sorte ces derniers mois D'après les derniers chiffres de l'Organisation des pays exportateurs de pétrole, la production pétrolière algérienne s'élevait à plus d'un million de barils chaque jour en 2022. La production de gaz, elle, s'élevait à 100 000 milliards de mètres cubes pour l'année entière. Mais que s'est-il passé en 2023 le 22 novembre, la ville de Kidal, fief historique des rebelles du Nord-Mali, et située à près de 200 km de la frontière avec l'Algérie, est reprise par les forces armées maliennes. Mais cela a-t-il eu un impact sur la production nationale algérienne d'énergie Nous avons posé la question à Francis Perrin, directeur de recherche à l'IRIS et spécialiste des questions énergétiques. Awa, 2022, 1 million de litres de

En Algérie, le boulot où le climat est hébergé, il y un million de litres de pétrole par jour. 100 000 mètres de gaz. Chaque jour. Chaque jour. Donc, au courant, il y a un cabri qui est allé récupérer là, le 22 novembre, il sera chuté Oh, Algérie a un unique affaire. Il sera un petit peu plus de temps. ɔ o kumana tɛnzawatɛni teriwusiw ne ye ko sugu bɛɛ kɛ mali fɛ n y'a bagabaga ka siran k'a lasu ka kɛlɛ ta k'a sɛgɛrɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ mali ma segin ka na akɔro wɛrɛ kan tugu aw ladonni ne bolo n'a kɛlɛ binna a kɛlɛ bi ta ka na e de to n ye wari fɛn o fɛn n ye pɛtɔli fɛn o fɛn sɛgɛn a bɛɛ bɛ ta ɔ a y'a lajɛ kɛlɛ k'a yɛrɛkɛ arime kana na aw sɔr sasilewiri de tɛnzawatɛ ni sɛdɛsɛti bɛ taara uye tɛrɛ mine uye kare kɔnɔna yɛrɛkɛ ka kare labila n'i ye jateminɛ kɛ bi ma bɛɛ taara tɛnzawatɛ ni kare kɔnɔna filɛ ni ye bɔlɔnba kɔnɔna si te yen u ye min don o yɔrɔ la o de ye k'a fɔ o ye fɛn o fɛn f'a ye pourbakan de do uye mɔgɔw jago a labɔ n'i ye tɛnzawatɛ ni kare kɔnɔna lajɛ ni yɔrɔ fɛn f� Oh, u é... ka laɲini ye ka populasiɔn wajibiya marifa tali ka di min ye tali mandi min ye kinimabɔ u b'i faga barisabla bi plar ale ni y' famuya b la furabilenninde be bɛɛ kun u tarani mɔgɔ ye kukfɛkatudegɛ siɛma ɛɲɔɔnɔwbɔɔ ka wuli kile kelen ka marifa do maa bolo yɛrɛɲini de don ɔ ni y'u ye ka maaw jagoya labɔ n balimaw u taara eriyɔn kɛ k'u bɛ taa keda ale ni menaka atake au moins arabe kana na u dafalen sɔrɔ tɛnzaw waati ani paseke donyɔrɔ t'u la u taara o eriyɔn kɛ jagoya ka mɔgɔw jagoyaminɛ jagoya de don e be fara olu kan n'o te o b'i ni diɲɛ fara ɔ u ni mɔbili y'u kun da aw b'u taatɔ ye i b'a ye k'a fɔ u ye dugukɔnɔna bila nka ni maa mi tɛ nin dɔn i b'a fɔ k'a fɔ ko nɔɔ k'u yɛrɛ dagalen don no tɛnzawata ni kɔnɔ nɔɔ maa si tɛ yen tugun bɛɛ taara u bee bɔlɔnkɔnɔlaw de la mɛ u kelen bɛ ka mini mini don yɔrɔ la o de y'a to faranfɛn kadi bɛ kunkanli kɛ tuma bɛɛ aw bɛ na wa aw tɛ na wa pa sabula ala dora ye piyɛnze ye an oh, b

o tumana aliza oludoya y'a salen kɔfɛ i na olud akasa ale yɛrɛ fana y'i da o farafin o kɛra mɛnnakayɔrɔ min na aw bɛ na aw ɲɛ da aw kan o kɔrɔ k'a fɔ al'u kun ka kan ka taa fara gurupu minnu kan n'o gurupu ninnu kun ka kan k'u bisimila tɛnzan u bɔlen kɔ tɛnzan k'u bi taa u ni maa minnu ka kan ka jɛ k'a ta kɛ ɲɔgɔn fɛ k'i da ali ni mɛnnakaw la ɔ maa bi se ka fɔ arime y'olu yɛrɛ fana ka ko ban n'a ye jatemin

i b' yi k'a fɔ as yɛrɛ fɛnɛ ka cɛninw n'o ye aliyan desita de sayɛl ye olu ye dadigikɛ mɔndoro mara kɔnɔna la majuguw la kosɔbɛ udagalen no hɔrɔkɔfɔ mun na pasike shɛnde de k'u tugu ɲɔgɔn na ma be se k'a fɔ sɛctɛrɛ min be yen n'o ye duna ye duna kɔnɔna la arimemali kɛmɛ ka yen kuru ka ka a ta ye nc kɔɔba bɛɛ kun juye min ye n'u y'u kunda kidali ani mnaka kan dɔnku ss u bɛ ataki fana caya dinakuru mara ninnu kɔnɔ dɔnku arime ka force bɛ tila olu ka force ninnu bɛ yen olu anantira. as fana cɛdenw ye. taa da u kan o kumana dunan n'o ye mundoro mara kɔnɔ komini kɔnɔna la n balimaw as ta de ye tiɲɛ ye. ɔ n'a ye nin bɛɛ lajɛ n balimaw kabako ko dɔ bɛ yen a ma mɔgɔ si hakiliminɛ.

u ka sɔrɔ a n'u ka défense ni sécurité u y'o kɛ kelen ye o tumana sedaw jɔda kɛra jumɛn ye sisan ni o don an ka jɛ an ka alasan taramani watara an k'ale fana lamɛn ale yɛrɛ fana bɛna mun de fɔ bi an ye eh. min tɛ sedaw ka prɛlɔkativi kɔnɔ a ye alasan taramani watara an ka jɛ k'ale lamɛn a bɛ ka discoume min kalan n balimaw nin ye ninnu fana ka alliance ye donc o kɔrɔ dugu bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔn minɛ de ye tiɲɛ ye a y'a lamɛn. Le Ghana et la Côte d'Ivoire ont réussi, grâce à leur convergence de vues sur les questions d'intérêt commun, à bâtir le socle d'un partenariat dynamique et productif. C'est donc avec une grande joie que je vous dis à Kouaba, en terre ivoirienne, l'accord de partenariat stratégique entre nos deux pays a pour ambition. De raffermir et d'harmoniser nos politiques et initiatives d'intérêt commun dans divers domaines, notamment la défense et la sécurité, l'économie du cacao, l'environnement, l'exploitation minière et les politiques économiques. La Côte d'Ivoire et le Ghana sont considérés avec le. mun bɛ nin ni as cɛ ninnu ta ye apc ye mali ni nijɛri ni, ni e burulina ta ye as ye o kɔrɔ an b'o fana tun o tuma na atc fana bɛna cre n'o bɔra yen ipc fana bɛ cre bɛɛ bɛ i yɛrɛ ta o ti se ka bɛɛ bɛ i yɛrɛ ta faransi ko bɛ nɔgɔya bɛɛ ye ɛrɛalite ye i y'a dɔn aujourdhui la première puissance militaire ni o ye zone cdaw kɔnɔ ni o ye nigeria ye donc o ni niger ka sun bi gɛlɛya mi ko mi o banna kɔrɔbari obligé le don ka taa alliance kɛ ni gana de ko i ye deuxième puissance militaire yi donc a bi taa gana fɛ yen sigi ti n'defense yi terusu kilime ka le menacer o kumana jɔn bɛ ka terusu na don burkina.

u n'a y'a tila u ta banna kɔlɔlɔ b'a da la barisabula aw yɛrɛ bɔra ka mɛn un million de litres par jour bi o citera de 67 pour cent terisiw ma taa tɛnzawatɛn bɛ tibi taaba la mɔgɔ dɔw bɛ don aligérie u bɛ bɔ donc hali ni kɛlɛ kɛra bɔfɛ an ka kɛ terisiw ka yɛrɛkɛ kɛlɛ in bɛ taa munu-munu aligérie de da la bi tubabuw kɔni k'u ka pɛtɛli bɔ olu taara farafin pérésidɔn tɛ hinɛ u yɛrɛ la de n, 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 n balimaw wou n'a ye nin bɛɛ da aw ɲɛkɔrɔ ka ta k'a lajɛ kuma minnu tun fɔra a b'a ye k'a fɔ bi tubabuw farafinw ɲɛ b'a la ka yɛlɛ nin yɔrɔ la nin y'u ka pérémé somɛ kɛra cote de vache se dɔw ma wuli nin kɛnɛ kan dɛ u dugu fila u ka k'aw sɛbɛn dugu fila parce que u ka kakaw de kiri anw fana ayisi fana kɔnɔ burukina ye deuxième an ye premier coton na sanu na mali ye troisième ɛɛ sanu bɛ bɔ an fɛ yen. San nou bebo Burkina, san nou bebo Niger. Petol bebo Niger, petol beman peto be la, petol pati dobe Burkina. E sekirite la, e anga djamana be chen chen fukwa djamana. An farla nyon kan ankele la. E me bi, nou nou ere mounou mbe katwabou, deme kamar fa, ou ni tirou sou ere antireteni, ou yu da deman fran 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 len plan nyon kan. Donk, anga bi video, ka fwa we, wi. la yes etin alians deskwar, hakili siki dido, sede wko banan kwa.

ani niger olu ye as ye ɛ gana ani kɔlvar olu oh, ye apc ye ɔ o kuma na fɛn min ye sɛnɛgali o fana ni bɔri tani olu ta na kɛ alase ye donc c'est à qui sait que it te da ka taa k'i yɛrɛ tu quoi n'aw jɛra aw bɛ jɛ aw yɛrɛ de ala be tiɲɛ bange koyi mɔgɔw ka courage ta k'u ka jamana dɛmɛ dɔrɔn o de y'a to transition an b'a kɔ fan kan sira min talen filɛ nin de don a bɛ laban nin de ma an ma taa yɔrɔ jan de ala bɛ ka cɛw bange nin ye san kelen ni kalo kelen ko dɔrɔn de ye tiɲɛ bɛ ka da kɛnɛ kan donc bi an ka taa a fɛ. n balimaw nin kun ye video ye an ye min bɔ aw ka ye ka a tiɲɛ jira aw la k'a daminɛ kabila tɛnze watɛni ka na farapo minnu kɛra fo ka na bila alliance economy wola. aye ni kiɛ vidéo n'a jari a partager o bɛ ja ɲakosɛbɛ ka fanga dama walasa ma wɛrɛ k'a amba an b'a fɔ aye ko ka an bɛ